Araba den ye cɛ ye. N'u bɛ tiɲɛniw kɛ jamanaw kɔnɔ, kudetaw ni fɛnw, u b'a caman kɛ tarata ni araba cɛ. A kɔrɔ ye jumɛn ye? A don in ye donba ye dɛ, tulonkɛ don tɛ. N'i y'i kɛ fɛn o fɛn k'a don, Ala bɛ se dɔ d'i ma. O den, n'u ye misi in ɲini, sabugu misi, a ka sɛbɛnni o de bɛ daminɛ. Ale ta bɛ daminɛ a kinibolo kɛrɛ la ka taa bila ɲumananfan fana fɛ. N'o sɛbɛn danna yɔrɔ min, i b'a da yen. Ni dugu jɛra, a bɛ misi in da k'a fa. Misi in faalen kɔ, i b'i janto filafuru in na. A ka gundo b'o de la, bagan in ka gundo b'o la. Ala ye adamaden da ka baganw da k'u k'an ka saraka ye, an ka se ka don da la. Ni maa min jɔn'o la, wali n'i ɲagar'o la, i b'a to yen. I kunko y'i yɛrɛ ta de ye. I bangera don in na, Ala de y'i bange a la. Seko Amadu ma i bange, Ala de y'i bange k'i bange don bɛn a ma. Ne y'a ɲɛf'i ye, Ala ye ne da ka bɛn don min fana ma, ne y'o de ɲɛɲini. Ne filɛ o de bolo nin. O kama ne bɛ k'aw nafa n'o de ye. N'i y'a k'a cogo in na, o tuma na nin kelen kelen minnu fɔra, jiri b'a kelen kelen bɛɛ la, o de bɛna fara a kan tuguni. O de y'a rɔ kabako ye sa. A kelen kelen bɛɛ jiri b'a la. N'a fɔra an k'o bɛɛ fara a kan ka taa ta, kasɛti na janya hali miniti 50 ye. O tuma na sa, an bɛ tɛmɛ ni nin ye. Ni maa min mago kɛra a la, i ka jiri na f'i ye ka fara i ta in kan. O tuma na sa, n badenw, o de ye araba den ye. Alamisa den, hijabu don don, nafolo don don. N'i ye den wolo alamisa, a kunkolo bɛ gɛlɛya, a tɛ maa lamɛn. E yɛrɛ bɛ kɛ komi i ka ɲɛji bɔ a ye. A ko ka di musow ye wa a tɛ furu ɲa. Bɔn, n'i kɛra musomannin ye, a ka di cɛw ye, mɛ ale tɛ furu kelen ɲa. I b'a ka saraka bɔ, i bɛ saraka bɔ joona. N'i ma saraka in bɔ, i bɛ sɛgɛn diɲɛ kɔnɔ. Saraka jumɛn don? U b'a fɔ misi min ma, u b'a fɔ ko ɔlɛ. Ɔlɛ ye misi ye, ale bɛ kɛ komi wɛlɛ. I y'a faamu, wɛlɛ ka surun nɛrɛ la dɔɔnin, mɛ nɛrɛ jɛman. U b'a fɔ tubabukan na ko bilansali. O misi fasɔn bɛ yen, a biɲɛkolow bɛ bilen cɛncɛn. N'i y'a ye misi min na, i b'a ye a ka farin a nturalamaw. N'a yɛrɛ kɛra nzɛritura ye, tuma bɛɛ a bɛ dɔ tu. A misi sugu ka farin. O ye alamisa ye, hijabu don don. Nafolo jigira don min, n'o ye hijabu ye, diɲɛ dara fɛn min kan, o y'o de ye. Dugukolo ye fara 7 ye. Anw bɛ dugukolo min sanfɛ, o y'a wolonfilanan ye. Dugukolo in n'an bɛ dugukolo min kan, a dan bɛ dugukolo min kan, o ye ji ye. Ji in n'an bɛ fɛn min kan, o ye sala ye. Sala dan bɛ hijabu kan, hijabu dan bɛ dibi kan, dibi dan bɛ fiɲɛ kan. Hadamaden ka dɔnni bi dan ne ma, dɔnni wɛrɛ t'anw bolo ni nin tɛ. O tuma na, o danfɛn danfɛnw m'an ɲukɔrɔ cogoyaw de la. Hijabu min filɛ nin ye, o ye nɔɔrɔ de ye. Alamisa den bɔra o de la. N'i kɛra nin ye, i bɛ ɔlɛ de ɲini. I ka saraka kuru bɛɛ de bɛ bɔ ɔlɛ la. Yiri b'a la, sɛbɛli b'a la. O sɛbɛli de bɛ kɛ ɔlɛ misi kan. E ta in, o bɛ daminɛ jumɛn na? Ale ta ye fɛn ye, fɛn dogolen tɛ. A ka sɛbɛli bɛ kɛ misi kɔ la. A bɛ daminɛ misi ku sanfɛ ka taa bila f'a tɔ na. Ni misi in nara ka si n'a ye, dugu mana jɛ, a b'a da tilezen bɔ waati, n'o ye nɛfɛri tile ye, k'a kantigɛ. N'o kɛra, a bɛ filafuru in, kabini n'a bosora dɔrɔn, i bɛ taa filafuru in doni ka don n'a ye so kɔnɔ. I bɛ t'o ja. O y'a tigi ka koli yiri ye, o y'a ka furamugu ye. Dɔnni ye tiɲɛ ye, a y'a janto dɔnni la. N'i y'o kɛ alamisa den la, ka yiri in fara k'a ka sɛgɛn banna pewu. Ni misi se t'i ye, i débrouiller. Saga dɔ bɛ yen, o couleur bɛ se ka kɛ ɔlɛ ye, an bɛ se k'a kɛ n'o de ye. O tuma na, o y'i ka ko ɲalen ye. O kɔfɛ, ni den wolola juma, o de y'a bɛɛ ye. Alakira sallallahu alayhi wa salam, u y'a ɲininka ko don jumɛn ka ɲi? A ko ni se bɛ mɔgɔ min ye, i k'i ka den bɛɛ wolo juma, n'o tɛ don bɛɛ ka ɲi. Juma ye saraka bɔ don ye, a bɛ minɛ. Juma ye don min ye Ala ye dali kɛ, u ye Alakira ɲininka, n'o ye sayibaw ye, ko diɲɛ ka teli ka ban don jumɛn? A ko ko diɲɛ bi ban don jɔ la, ko Ala y'o fɔ. Jumadon kɔni, a bi ban ka bɛn ni asura dɔ ye. N'a bi ban, a bi ban ka bɛn ni lansara fana ye. Ni maa min fatura jumadon, ni silamɛ don, a bɛ alijinɛ kɔnɔ. Juma dugaw de bɛ jaabi k'a daminɛ waati bɛɛ b'a la, nka k'a daminɛ juma jigilen kɔ seli fana ka taa bila fɔ samedi su 1h, juma dugaw bɛ jaabi. N'i ye salatu kelen kɛ juma, mɛlɛkɛw bɛ sɔli i kan, jinɛw bɛ sɔli i kan, yiriw bɛ sɔli i kan, kuluw bɛ sɔli i kan. Maa si t'o hakɛ dɔn. O juma in na sa, ni den bangela o la, n y'o fɔ a ye, n'a fɔra yɔrɔ min na k'i den bangela, a b'a fɛrɛ la finiw bɔ k'a ni, o y'a ka saraka fɔlɔ ye. O yɔrɔ bɛɛ, i bɛ sɔrɔ ka taa yɛlɛ yiri la ni jurukisɛ ye. Yiri dɔ bɛ yen ko si bolojalaw ne b'a la, a bɛ t'o kari. A ka nasi bɛ papiye in kɔnɔ, a bɛ sɔrɔ k'o nasi in sɛbɛn k'o kɛ jiri in nɔ. N'a jenina k'a sisi y'o den in na, han, o y'a ka ko daminɛnen ye. A ka saraka don kelen o kelen fɔlen filɛ nin ye, o bɛɛ lajɛlen ka saraka, o bɛ se ka kɛ juma saraka ye. I bɛ misi kelen ɲini dɔrɔn, misi dɔ ɲini, kulɛri ko t'a la dɛ. Juma ye don min ye, don tugulen don ale la, a bɛ faamu. Ale ye don ye, don min barika ka bon, a fanga ka bon kosɛbɛ ka tɛmɛ don caman kan. A ka wolodon in dɛ, o de bɛ bɔ kitabu in nɔ k'a sɛbɛn bagan in kɛrɛ kan. N'o kɛra ka taa bila f'a laban yɔrɔ la, a b'a si, a bɛ si fɔlɔ, a tɛ faga yɔrɔ kelen. N'a sira n'a ye, a bɛ don a fɛ. Dugu mana jɛ, n'a ye bagan in faga, a bɛ filafuru in bɔ sisan k'a susu k'a mugu bɔ. A bɛ dɔ kɛ naji rɔ k'a di den ma. N'i kɛra kamalenkɔrɔ, i yɛrɛ b'a naji min ka dɔ kɛ i koliji rɔ ka dɔ wusu, i ka sɛgɛn banna pewu. Wa a bɛ nin cogo la. O tuma na sa, fɛn minnu bɛ tugu o la, n'i bɛ taa taama la, n'o ye taama don ye, i jija i ka taama samedi. N'i taara taama la, Ala sɔnna, o taama b'i diya, i bɛ segin ka n'i ka so, wa i n'o taama se fila. N'i bɛ taa furu taama la, taga o la jumasi don. N'Ala sɔnna, o bɛ diya i n'o furu taama, o furu bɛ diya fo k'o furu hɛrɛ sɔrɔ. N'i bɛ taa jago daminɛ don min, taa daminɛ ntɛnɛn don. Jago ye minɛnw da don ye. N'i y'o kɛ, i ka nafolo na basigi i bolo pewu, o wari ti tiɲɛ. N'i b'i ka furadaga ko, n'i bɛ fura ɲuman don, a don tarata don. N'i b'i den bila ka taa kalanyɔrɔ la, a bila ka taa kalanyɔrɔ la tarata don. N'o kɛra, a na kɛ masa ye. Hali n'i bɛ kuru ta ekɔliden, a kɛ tarata ye. N'i b'i ka fini kura kala, taga di tayɛriso la araba don, wali n'i bɛ taa minɛ, taa minɛ araba don, i ka a don i kan na. N'i y'o kɛ, i n'o fini fara ka dɔ wɛrɛ sɔrɔ. N'i bɛ dugawu k'i yɛrɛ ye, i bɛ dugawu k'i yɛrɛ ye alamisa, i k'o kɛrɛnkɛrɛn neuf heures waati ka taa bila une heure la. N'i ye dugawu o dugawu don cɛ rɔ, Ala b'o jaabi i bolo. N'i bɛ saraka bɔ, a bɔ juma don. N'i ye saraka bɔ juma don, Ala y'o saraka minɛ. N baden alisilamɛw, nin de ye kow cogoya ye. Seko Amadu don k'a d'aw ma. Ni maa sugora, n'i sugora tuma min k'a fɔ e sugora, i ye ko dɔ b'i ni maa dɔ cɛ, ɔ nka e sugora kaana la, i jigi bɔ o ko kan. Kuma fila fɔla don. N'i ma sarakatu bɔ sa, o y'o ko tiɲɛnen ye. N'i sugora koro b'o cogo la. N'i sugora bama la, awa k'i ye bama ye wali bama tun bɛ n'i minɛ, o tuma na maa dɔ bɛ yen, i n'o bɛ na jɛ, mais a bolofɛn tɛ sɔrɔ. O ye kelen ye. A bɛ se ka kɛ i bɛ den dɔ fana sɔrɔ, den bɛ kɛ ɲinkuru ye. O ye kelen ye. Hali muso min n'a ye bamasogo dun fana, a kɔnɔden bɛ k'o cogo kelen fana rɔ. Muso min n'a ye kaana cogo dun fana, a den bɛ kɛ ten fana. Nɛn tɛ k'a da, n'a y'a fɔ cu, a b'a fɔ ca, a tɛ kuma kun kelen fɔ. Koro b'o cogo la. Ntoto, ni muso y'o dun, o den bɛ kɛ denjugu ye. A b'a dogo a badenw na, hali a ba, a b'a dogo la, janko a fa. A b'o cogo la. Den fana bɛ kɛ so ye. Ntoto ye so ye. Ntoto de tun bɛ fɔlɔmɔgɔw ka nafolow cɛ. Sanu, a bɛ don i ka bon k'i ka sanu ni nafolo bɛɛ cɛ ka bɔ n'a ye. Ntoto b'o in bɛɛ kɛ. Ntoto sogo dunni man ɲi muso kɔnɔma fɛ. Ɲinɛw kɛlen tigɛ cɛ k'a dogo daakolonjɛ rɔ, ni muso kɔnɔma y'o dun, den bɛ kɛ denjugu ye. A y'a kɔlɔsi in na. O kɔfɛ, tonso, ni muso kɔnɔma ye tonso dun, n'i ye tonso dun, o den ɲɛ bɛ bilen, foyi tɛ se k'o ɲɛ jɛ, a ɲɛ bɛ kɛ kama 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 kama. I b'i kɔlɔsi o la. Muso kɔnɔma, o tɛ bulɔki bɔ k'a sigi du cɛma. Debi dɔ bɛ tɛmɛ, cɛjolo fila b'a kɔfɛ. N'a tɛmɛna muso kɔnɔma sanfɛ dɔrɔn, den a b'a ja da den kan. Ni den wolola, a bɛ halaki, a fankelen bɛ sa, i kunna mana ja, a bolo bɛ nkɔri, a nɛn bɛ nkalongala da kɔnɔ, a tɛ kɛ maa tilennen ye, a bɛ taama senkɔw de kan. O ka teli ka den sɔrɔ. A y'a farati nin na. O tɛ muso lasiritɔ ka baara ye. Muso lasiritɔ, n'i ye minɛn dabiri k'i b'i sigi a kan, i bɛ hali n'a kɛra bɛlɛkisɛ dɔ ye, i b'o bila minɛn in jukɔrɔ i k'i sigi. N'o tɛ, ni den sɔrɔla, a bɛ kɛ denba ye, tɔgɔrɔngolo b'a la, mais a tɔ la ko bɛɛ fakulen don. Muso lasiritɔ ka tigɛ kɛ fini jalakun rɔ, i bɛ k'o ɲimi ka taa. Ni den bangera, a bɛ den kɛ denjugu de ye, a b'a dogo bɛɛ lajɛlen na. A b'a kɔlɔsi nin na. N'i bɛ fini siri, musomannin, i bɛ fini siri barakun ni dugumɔla sanfɛla cɛ. ka barakun datugu. N'i ye fini siri barakun duguma, i tɛ taa cɛla rɔ f'i ka den wolo k'a bila fɔlɔ ka sɔrɔ ka t'i cɛla rɔ. O ka teli ka musomannin sɔrɔ. Musomannin, n'i ba n'i fa bɛ ɲɔgɔn na, i ba ka furusa minɛ, n'i bolo donn'o rɔ k'o minɛnw cɛ ka t'o bila i ba so kɔnɔ, i ba so yɔrɔ la walima a cɛla kura la, furasi t'a la, e fana bɛ furusa minɛ ta. I b'i kɔlɔsi nin na. N'i ba n'i fa bɛ ɲɔgɔn na, n'i ba y'i wele ko n ka minɛn dɔw bɛ yen, u ta ka n'u di yan, kan'i bolo don a la. Kuma wɛrɛ kɛ k'a ɲɛɲini, i k'a nɛgɛ nɛgɛ, kana to i k'a sɔrɔ. N'i bolo donna a la, e kɔni tɛ cɛlasigi ɲɛ. N'o y'i sɔrɔ, yiri fila bɛ yen, n'i m'o ko sa, e kɔni b'i ta kɛ yaala la. I ba furu sara cogo min, i yɛrɛ b'i kɛ ten. N badenw, Ala y'i kali fɛn dama dama bɛ yen. A ko maa si tɛ kisi ka bɔ Ala ka lazaba ma. Fɛn dama dama bɛ yen, f'i k'i kɔlɔsi o la. O ye fɛn naani ye. A fɛn fɔlɔfɔlɔ, a fɛn naani fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye? A fɔlɔfɔlɔ, alikazabu, nkalon tigɛ. Maa o maa bɛ nkalon tigɛ k'a da maaw la, Ala ko i tɛ kisi Ala ka tɔɔrɔ ma waasi. Waati bɛɛ tɔɔrɔ bɛ cun i kan. O kɔfɛ, maa min n'a bɛ awa bakilu, boloma gɛlɛn, a bɛ nafolo fara ɲɔgɔn kan, ale t'a fɛ k'a don foyi la, waati bɛɛ a ka nafolo bɛ kasara s'a ma. Wari min bilalen bɛ, a bɛ kungow ɲini ka n'a da a kun waati bɛɛ. I tɛ kisi Ala ka lazaba ma. A ko o kɔfɛ, yɛrɛ bonya. Maa dɔw ka b'o yɛrɛ bolo, ala u t'a fɛ k'u tɛgɛ di maa wɛrɛ ma. A ko maa o maa b'a cogo rɔ, maa si tɛ fara a ta kan, a tɛ maa ka kodɔn sɔrɔ, wa waati bɛɛ Ala ka lazaba b'a kan. A naaninan, maa min bɛ bisigiya jugu miiri ni maaw ye, Ala ko a bɛ fɛn da i kan, i ye min miiri maaw ye, a ka jugu n'o ye. Ala ko o la, fɛn naani bɛ yen, o bɛ maa dusukun sa. A fɛn fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye? O fɛn fɔlɔfɔlɔ, azanibu ala zanibi, ka jurumu fara jurumu kan. I ye jurumu dɔ kɛ, Ala m'o yafa fɔlɔ, i ye dɔ wɛrɛ fara a kan, Ala k'o bɛ maa dusukun fa pewu. E tɛ kɛ Ala maa ye bilen, wa i tɛ dɔ di sɔrɔ pewu, wa kalan tɛ taa ɲɛ. O kɔfɛ, a filanan, maa min bɛ to ka taa sigi musomanninw cɛma, e ye cɛ ye, ka t'i sigi k'a kɛ i b'a fɔ ale yɛrɛ kɛra musow dɔ ye. Ɔ tuma na, Ala ko a dusukun bɛ fa pewu. Musomannin min bɛ yɛlɛma cɛw cɛrɔ kelen k'a kɛ i b'a fɔ cɛmanninw jɔ, i mana ye yɔrɔ o yɔrɔ, a ka gɛrɛ nin ye cɛw ye, mais ale teri tɛ musow fɔ cɛw. Ala ko a dusukun bɛ sa, a bɛ ka min ɲini Ala fɛ, a t'o sɔrɔ. Ala ko o la sa, ayiwa, a n'o kɔfɛ, a sabanan ye min ye, maa min bɛ t'i sigi tiɲɛnikɛlaw cɛma waati bɛɛ la, ale bɛ tiɲɛnikɛlaw cɛma, ale n'u u tɛ kelen ye. A n'a terikɛ dɔ bɛ taa sisan, u b'a wele an ka taa yanfɛ, u bɛ taa don bariso dɔ la wali maki la. Terikɛ min bolo don i kun, a bɛ dɔlɔ butoli san k'o sigi, ale b'a fɔ ne tɛ dɔlɔ min dɛ, e ta ye jumɛn ye? Ne ta ye boisson. Boisson jumɛn? Koka. A b'o koka minɛ k'o min, terikɛ in bɛ dɔlɔ min, u bɛ bɔ ka tugu ɲɔgɔn kɔ ka taa. O tuma, mɔgɔ min b'o cogo rɔ, Ala ko i ka laɲini tɛ sabati ale yɔrɔ fiyewu. O kɔfɛ, ani maa min e bɛ wuli k'e ye dɔnnibaga ye, ka t'i sigi yɔrɔ kuru bɛɛ bɛn faamaw ma, su ni tile kuru bɛɛ ale bɛ faamaw ka biro kɔnɔ, e tɛ faama ye. Ala ko k'a tigi dusukun bɛ fa, n'a ye diinɛ ɲininkali k'a la, k'a tɛ tiɲɛ fɔ a ye. O tuma, nin ka teli ka mɔgɔ sɔrɔ. Ala kira ko a ka kitabuw kɔnɔ, a ka sahibaw de y'a lakali, a ko muso min a ka furu kɔnɔ, n'i ma furu bato, e ma furu labato, hali n'i ye Ala n'a ka kira labato, Ala ko k'ale ka jɛ t'i ye silamɛya kɔnɔ. I bɛ Ala kira bato ka Ala bato, mais n'i m'i ka furu labato, Ala ko k'ale ma jɛ ka bɔ i ma. Nin de ka gɛlɛn. A ko tuguni, a ko den min i ye Ala bato ka Ala n'a ka kira bato ka fɛn bɛɛ kɛ, Ala ko n'i m'i fa n'i ba labato, ko ale ka dugawu t'i ye, wa Ala t'i dɛmɛ fana. Ala ko o la sa, dangaden ɛliwalidili haku, k'a t'o ka ɲumanya minɛ, k'ale n'a ye misikinɛ 1000 1000, yatimɛ 1000 1000, k'ale n'a y'o kan hɔrɔnya tile o tile kabini nabi ɲuman Sumayira denw nɔ, Ala ko k'ale mago t'a ka ɲumanya la. Yarɔ, nin ka gɛlɛn sa. Dangadenya ye koba ye. Ala ko muso min n'a bɔra a ka furu kɔnɔ k'a sɔrɔ furuso ma jɛn, furucɛ ma jɛn n'a ye, ka bɔ a ka furu kɔnɔ k'a kɛ yaala ye, furucɛ ma jɛn n'a ye, Ala ko a y'o danga, dugukolo y'o danga, tile y'o danga, a ko jɛgɛ minnu bɛ hali ji rɔ, a y'o danga. Kitabu de y'a lakali. O kɔfɛ, maa min n'i sugora, n'i sugora suruku la, o ye gɛrɛsɛgɛ ye. Ka sugo ko suruku bɛ n'i gɛn, o ye nafoloba ye. Ɔ suruku sa, i b'o saraka bɔ dɛ. Suruku tun ye cɛ ye, a b'a balimamusow furu k'a tɛnɛmusow furu. Ni min ka nafolo banna, o cɛ ka nafolo banna, a bɛ taa minɛ o la k'a furu nafolosigi dɔ ma. Suruku kɛra naminba ye. Ala ye suruku halaki ka suruku kɛ cɛ ni muso tarɔ. Suruku cɛ bɛ den wolo cogo min, muso bɛ den wolo ten. O kɔfɛ, N'i sugora awa sama la, n'i sugora sama la, sama ye gɛrɛsɛgɛ ye, i ni faamaba bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ, se bɛ mɔgɔ min ye. Mais n'i ma saraka bɔ, n'i ma sama saraka bɔ, a tɛ mago ɲɛ i ye. Saraka min bɛ sama ta la, ani suruku ka saraka ka surun, fini don, mais a bagannama o ye sagajigi ye, sagajigi min biɲɛkolo ka bon kosɛbɛ. O tuma na n'i y'a saraka bɔ a cogo la, aya i b'a hɛrɛ sɔrɔ. Sama kun ye cɛ ye, tulonkɛla kun don, ale kun ye kamalenba ye, a b'a terimusow jɛnɛya, dɔgɔmusow, tɛnɛmusow, banicɛninw, a t'o si to yen. Ala ye sama halaki k'a jɛnɛyakɛla n'a da la. Ala ye sama kɛ nin cogo rɔ. N'i y'a saraka bɔ finiw la k'a di ninnu ma, Ala sɔnna, i b'a gɛrɛsɛgɛba sɔrɔ, dɔnni ta ka i bɔ sɛgɛn kɔnɔ pewu. O kɔfɛ, gɔ kun ye asitɛri ye. Suranin Kwama y'a ka feerelikɛla y'a kɔfɛ. Dugu jɛ o jɛ, Suranin Kwama bɛ gɔ ka nafolo dɔ sonya. Dugu jɛ o jɛ, a bɛ gɔ ka mure dɔ sonya k'o dogo. Ala y'a halaki don dɔ k'a bin a ka mure suma tasani kɔnɔ, o kɔlila da la. Suranin kɛra nin cogo in nɔ, n'o ye korokaranin ye. Maa o maa ci ye ko maa dar'i la k'i bila a ka jagofɛn kunna, e bɛ sonyali k'a kɔfɛ don o don nin cogo rɔ, Ala i tɛ sa fiyewu fo Ala k'i bolongolo ɲɛ, wa i tɛ fɛn sɔrɔ, i tɛ bila a tigi ɲɛ. Gɔ jigi tigɛra, a ɲɛ bilenlen tora. N'i m'o dɔn, haya bɛ dandanfɛn bɛɛ bolo. N'i m'o dɔn, dandanfɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen daliju b'u bolo. An bɛna s'a ma ni kasɛti ma, an t'an tɛgɛ ma. Seko Amadu Sidibe don min ye sugonka bila diɲɛ ɲɛfɛ. Sugonka in bilara, maaw y'u mago ɲɛ a la. N ye nin bila aw ɲɛ tuguni, an k'an baro n'a ye. O kɔfɛ, n badenw, dununkala n'o ye didan ye, dɔnnikɛla don, dɔnnikɛla nagasilen don. Ala y'a danga, a bɛna a da da dɛnɛnkolo la sisan k'a daji tutututu ka bɔgɔ kɛnɛ bɔ dɔrɔn k'a kɛ so ye ka don k'i da kɔnɔ. Dɔnni b'a bolo. O kɔfɛ, Sakɛnɛ, Ala y'a halaki k'a danga k'a kɛ muso ye. Ale tun ye musojugu de ye, dɔnkilidala don, maaw bɛ yaala k'a ta n'a nana ɲɛnajɛ yɔrɔw la. Fura b'a bolo, a bɛ furamugu kɛ ji dagaw kɔnɔ ka yaala, denkɛbaliya fura. Sakɛnɛ filɛ, n'i y'a nɔrɔlen ye jidaga o jidaga dugumala la, muso dɔ bɛ wolo o du kɔnɔ, i b'a sɔrɔ a tɛ den sɔrɔ fiyewu, a bɛ kɛ kuna ye. O de ye sakɛnɛ ye. O sakɛnɛ min filɛ, daliju dɔ b'o la, n'i y'a fa sɔrɔ k'a faga k'a fa mɔ a kɔnɔ, dɛbɛli dɔ bɛ k'a la, n'i y'a di i ka den ma, a bɛ kuranɛ don a kunkolo rɔ. Ni ekɔli don, a ɲɔgɔn kalankɛla tɛ kɛ u ka kilasi kuru bɛɛ. Sakɛnɛ, Ala y'o k'a ye. O kɔfɛ, sonsannin, ale tun ye muso ye, muso min n'a y'a ka kalo joli ye ni laada banna, a tɛ sɔn koli ma. Ala y'a danga k'a kɛ sijugu bi to a kan nin cogo rɔ. Fali, a dara ka bɔ janɛmɛ kɔnɔ, n'o ye alihutumati ye, o sununkun fali dara ka bɔ o la. N'i y'a ko cogo o cogo, n'i y'a ko poussière bi bɔ a la, n'i m'a bugɔ a tɛ lafiya. A ka ɲi maa ɲingɛlɛw bolo. A bɛ nin cogo la sa, ale tun bɛ yaala ka maaw ka diw sonya. Ala y'a halaki k'a kɛ a ka jifɛ jurukisɛ ye don dɔ. O kɛra nin cogo in na. Dɔnni bɛ nin cogo la. Banisirayilakaw halakira, u kɛra warabilenw ye, a kɛra lɛw ye, dɔw kɛra warabilenw ye, u kɛra nin cogo in na. Tubayinkaw halakira, Ala y'u halaki ni fiɲɛ jugu ye. O tuma na, Adaninkaw halakira, u halakira Udu nɔfɛ. Samudakaw halakira, u halakira ayiwa Sɔalefu nɔfɛ. Nin kɛra cogo min na, n'i y'a lajɛ, dɔnni bɛ nin cogo la. N badenw, dɔnni bɛ awa dandanfɛn bɛɛ lajɛlen bolo, warabilen ka taa fara gɔɲigi kan. Olu ka dɔnni o ye jumɛn ye? O bɛ lilafi kurɔsi kɔnɔ. Ni maa min y'a dɔn kaban, i ka sɛgɛn ban. Haya bɛ kalan ko hakɛ de la. Ale lilafi kurɔsi filɛ, n'i bɛ taa taama la, ko wali jamana minɛlen don, ko dɛbɛli juguw bɛ yen, lilafi kurɔsi, i b'i ɲɛ datugu, k'i ɲɛ datugu, n'i y'a kalan kalanko 7 ka sira minɛ, k'i ɲɛ dayɛlɛ kaban fo ka t'i se o dugu rɔ sa, hali ni maaw bɛ faa sira in na, i kisira. Wa bolifɛn jugu b'o cogo la, bolifɛn min ni a kasaralen don, a b'o cogo la, mais daliju b'a la min n'o d'aw ma. O daliju ye jumɛn ye? Lilafi kurɔsi, warabilen ti bɔ n'a m'o kalan. A bɛ taa sigi fuga kɔnɔ k'o de kalan fɔlɔ. N'a filila rɔ don o don, ni wulu m'a minɛ, donsow b'a faa o don. O de ye jumɛn ye? O lilafi kurɔsi filɛ, lilafi kurɔsi ilafihimu rihilata asitayi wasɔyi faliyabudu raba hazali beti lezi at'amahum min ju'in wa aminahum min kawfi. Ɔ, a bɛ daminɛ jumɛn na? At'amahum min ju'in wa aminahum min kawfi. Ale bɛ t'i sigi bɛlɛ la, a bɛ nin kasikan in de kɛ. I b'a kasikan min mɛn, a bɛ ka haya in de kalan, at'amahum min ju'in wa aminahum min kawfi. N'a ye nin kalan, hakɛ dɔ b'a la. N'i kɛra jagokɛla ye, n'i ye nin sɛbɛn k'a nasi bɔ, wali a sɛbɛnnen k'a tu ni gɔɲigi golo ye wali warabilen golo ye, hakɛ dɔ b'a la. N'i ye Sɛki Amadu wele min n'o daliju de d'i ma, n'i y'a sɛbɛn k'a sɛbɛnnen bila i kun, walahi i ka sɛgɛn banna. Jagokɛla, i tɛ fantanya kɛ. I bɛ t'i sigi n'i ka fɛn, a bɛ sa k'a ban fɔ maaw bɛ n'u taw kalifa i la. Ala ye nin kɛ warabilen. O tuma na sa, jakumanin ka minɛli kɛ haya, o bɛ jumɛn kɔnɔ? Arayita lezi, a b'o de kɔnɔ. N'i ye kalan kɛ, arayita lezi yukazu biduni fazalika lezina yadi oli yatima wala yahudu ala tɔmi ili misikini fawili. Ɔ, a bɛ daminɛ lili musalina zina homu. O bɛ daminɛ jumɛn na? Jakumanin ale bɛ n'i jɔ bon kɔnɔ, a b'i jɔ waya mina una alima una waya mina una alima una. Ni jakuma ye ni kasikan dama dama kɛ bon kɔnɔ, kalanko hakɛ dɔ b'a la. N'a ye nin kɛ bon kɔnɔ dɔrɔn, hali ni ɲinɛ bɛ so sanfɛ la, ɲinɛ bɛ wɔrɔ ka na kɛ po jakuma kɔrɔ, a b'a minɛ. Ala ye nin k'ale ɲɛ. O tuma na, n'atɔ ye naka sɛgɛ min bɛ sɛ ta, ale ka haya b'o kɔnɔ. N'atɔ ye naka, ale ka haya b'o de kɔnɔ. Ala kira ko ni taama kun gɛlɛyara a n'a ka sayibaw ma, k'u kun bɛ natɔ ye naka, u b'a ci dugukolo mɔ, haya hakɛ dɔ b'a la. N'u y'a ci o mɔ k'a bɔgɔ fara ɲɔgɔn kan, ni bɛɛ kelen kelen y'a mɔgɔ yɔrɔ bɛɛ, hɛrɛ bɛ bɔ fan dɔ fɛ, u b'o sɔrɔ. Ale tɛ hayalankolon ye. N'atɔ ye naka, alikawusara kɔji de b'ale rɔ. Alijinɛden dama bɛ min min na, ni ala kira n'a mando, kafiri tɛ min o la. O kama sɛgɛ n'a bɛ bɔ sankolo la ka na sɛ ta, a bɛ nin haya kalan, a b'a daminɛ mɛ a bɛ alahu de fara a kan. Alahu n'atɔ ye naka alikawusara fasali lirabika wanihari ina saniyaka huwal abutaru. N'a ye huwal abutaru ye, n'a filil'o la, a bɛ sɛ in ye. N'a ye sɛ in ye, a bɛ t'i bolo fa ɲamaɲama dama la ka taa n'a ye. O tuma na, ale ka haya ye nin de ye. Jagokɛla minnu gɛrɛsɛgɛ taw ye, o baara de bɛ kɛ ale la. Bɔ sen, n'o ye sɛgɛ min bɛ sɛ ta, o sen a sɛbɛnnen bɛ don senjo rɔ k'a tu n'o de ye, o senkala jala kun. N'a tura n'o ye, walahi, i mana jagokɛ fɛn o fɛn ta, a kɛra nɛgɛ piyɛsi ye, a kɛra fini ye, a kɛra voyage ye, n'i y'i bolo don fɛn o fɛn na k'a bila ka taa, o y'o bannen, o bɛ sa k'o ban pewu. Ala ye nin kɛ ninnu ye. O tuma na, dɔnni ye tiɲɛ ye. Ne b'a fɔ aw ye, dɔnni ye tiɲɛ ye. Kunkolodimi gɛlɛn min tɛ ban pewu, leyɛsita kalifa na homu, a sɛbɛn cogo dɔ bɛ, a bɛ sɛbɛn siɲɛ hakɛ don. Seko Amadu b'a dɔn. N'a ye n wele, n bɛna a d'aw ma sisan de. O tuma na sisan, n'i y'o sɛbɛn o cogo rɔ, a bɛ sɛbɛn mun na? A bɛ sɛbɛn ni muru de ye. Buguriɲɛ bɛ cɛ k'o fɛsɛnkɛ duguma, ka muru kɛ k'a sɛbɛn buguriɲɛ rɔ, ka sɔrɔ ka buguriɲɛ in fara ɲɔgɔn kan. Kunkolodimi kana kɛ, hali n'a kɛra ɲɛji suuru ye, walahi, n'i y'o kɛ, o kunkolodimi, o y'o bannen ye pewu. N'i y'a mun, i tɛ na la. O kɔfɛ, muso dɔw, u bɛ lajɔ kalo 3, kalo 2, dɔw ta ye kalo 6, dɔw ta ye kalo 4, dɔw ta ye kalo 8, dɔw yɛrɛ ta ye kalo 9. U bɛ don tin la. Tinjɔw bɛ fɛn o fɛn ye, u b'a bɛɛ ye. Mɛ ni den wolola, den su bɛ bange. Dɔw ta tɛ se o ma, kalo 2, kalo 3, kɔnɔ bɛ jɔ. Dɔw ta yɛrɛ ye, u dalen, cɛ dɔ bɛ na jɛ n'u ye. Dɔli cɛ dɔ bɛ n'i jɔ k'i bolo kɛ k'u bugɔ u kɔnɔ rɔ dɔrɔn, o dugujɛ, u bɛ koli ye. O tuma na sa, n'i y'o ye mɔgɔ min na, o den tɛ jɔ. A fura bɛɛ Seko Amadu bolo. A bɛ bɔ jumɛn na? Lemurukumuni de don. Dɔ a fura kelen bɛ bɔ alamisa, dɔ bɛ bɔ o alamisa kunɲɔgɔn. N'a bɔra, n'i y'a ko, walahi, jinɛ min bɛ k'i ka denko rɔ nɔgɔ ta, o y'o bannen ye. N'o den bɔnbɔn i kɔrɔ, wa den fɔlɔ caman ye awa cɛ ye. Muso min tɛ ka den sɔrɔ, ko denko gɛlɛyara, k'e yɛrɛ tɛ ka den sɔrɔ, a yiri bɛ bɔ sana de la. Ni Ala sɔnna, n'a bɔra o la pewu, i bɛ den sɔrɔ k'o bɔnbɔn i kɔ la. N'i ye hɛrɛ sɔrɔ, i ka barika da. Seko Amadu ye nin k'i ye fi sabilila. O kɔfɛ, mɔgɔ min n'i sugora ko sogobilen jiri mɔ, o ye dusukasi ye. Sogobilen ye dusukasi ye. N'i sugora fali wotoro la, o ye dusukasi ye. Ni maa min bɛ sugo la, i bolofɛn tɛ ɲa pewu. Yiri dɔ bɛ sa f'i k'o ko. N'i sugora fali la, o b'o cogo kelen fana na. N'i sugora tasuma minɛ la, o ye dugawu jaabi ye. N'i ye takɛmi ɲagalenba ye, o dugawu jaabi ye. N'i sugora ko dɔ nana saribɔn d'i ma, i bɛna hɛrɛ dɔ sɔrɔ, mɛ mɔgɔw magalen de y'a kɛ ka na d'i ma. Ni silamɛ, n'i sugora k'i tun bɛ gulɔbon rɔ, i bɛna haramu dɔ sɔrɔ, i m'i magan a la, mɛ haramu don. I bɛna fɛnba dɔ sɔrɔ, mɛ haramu don. Walima i ni walimuso dɔ bɛna fɛrɛ, o ye haramu ye. N'i sugora, silamɛ, k'e tun bɛ jobon kɔnɔ, i bɛna haramu dɔ sɔrɔ. N'i b'i kɔlɔsi o waati, i ka silamɛya bɛna tiɲɛ i bolo, bari i ni walimuso dɔ bɛna fɛrɛ, i bɛna jɛnɛya kɛ. A bɛ nin cogo la. N'i sugora tile la, o ye awa den belebeleba ye, den barikama. Soit e yɛrɛ ye den barikama ye, mɛ n'i m'a saraka bɔ, a ka teli ka kɛ somaya y'i bolo. I bɛ se ka kɛ soma ye, soit den bɛna wolo, a bɛ kɛ soma ye. N'i sugora kalo la, o ye Ala kira ye. N'i sugora dolo la, o ye Ala kira ye. O kɔrɔta ye bonya. I b'a saraka de bɔ sa de. N'i y'a saraka bɔ k'a jiri ko payi, a bɛ ɲɛ i bolo. N'i sugora kulu la, o ye kɔrɔta ye. N'i sugora ko dɔ fɛn dɔ tun bɛ k'e gɛn, i wulila kama la ka yɛlɛ sankolo la, i damelɛkɛ ka gɛlɛn, maa ka fɛn tɛ s'i la, nk'i na fɛn i sɔrɔ fɛnw fana kan, i bɛ yiri de ko, i ka yiri, i b'i ba k'o de la sa. N'i wolodon donna, an bɛ yiri f'i ye. N'i sugora tuma min na k'e tun bɛ yeelen la, mɛ dibi donn'i la, o ye awa dɔw tun bɛ k'i dɛbɛli, mɛ Ala y'i tunu u ma k'i don kalo dibi. Ala k'i kisi. N'i sugora ko marifa tun b'i bolo, i ye dɛbɛli tigɛ dɔw kama, n'a tigiw nana u tɛ s'i la. N'i sugora ko marifa tun bɛ maaw bolo, u ye dɛbɛli tigɛ i kama, janfa, u bɛ n'i janfa. N'i ma saraka bɔ o waati, i bɛ curo. N'i sugora kɔlɔnkɔrɔ la, o ye juguw ka janfa ye. I jɛɲɔgɔnkɔrɔw y'i ye hɛrɛ kɔnɔ, u b'a fɛ k'i mako sa pewu. I bɛ jumɛn kɛ? So sanfɛ yiri bin min bɛ falen so sanfɛ, bili sanfɛ, i bɛ t'o bin de kari. Awa, dɔw b'a fɔ sa ko nin sɔrɔ man di, o sɔrɔ man di. Hali an bɛ yɔrɔ min na sa, so sanfɛ yiri, a bili, a bin caman, o bɛ an dala yɔrɔ bɛɛ biliso sanfɛ. Taa burusi kɔnɔ, i n'a sɔrɔ. Taa duguba dɔw kɔnɔ, i n'a sɔrɔ. Tɔliw yɛrɛ sanfɛ bin bɛɛ falen, i b'o kari k'i ko na, u yɛrɛ bɛ jigin a dingɛ kɔnɔ. N'i sugora kɔlɔnkura la, o ye jɛɲɔgɔn dɔw ye. I bɛ taa kɔlɔn da wolo la, kɔlɔnkɔrɔ bin dɔ bɛ falen kɔlɔnkɔrɔ da kɔnɔ, wali yiri dɔ bɛ falen, a ka teli ka kɛ turu ye ka bɔ. I b'o yiri bulu de tigɛ sa ka taa tobi k'i ko n'a ye. N'o kɛra, u yɛrɛw na jigin a dingɛ kɔnɔ. A bɛ nin cogo la. N'i sugora k'a fɔ bamu tun bɛ dɔw bolo, mais bamu in ma ci, janfa latigɛra i kama, u b'a fɛ k'i janfa, i bɛ saraka bɔ, n'o tɛ i bɛ curo. N'i sugora ko manduru b'i bolo la, o ye faama ko ye. N'i ma kɔlɔsi, faamaw bɛna curo i da la, i bɛ kungo sɔrɔ. N'i sugora ko bolola nɛgɛ kumaba b'i bolo kan na, o y'o cogo kelen fana. N'i sugora waranikala la, i ye waranikalaw ye, n'i ma jan kɛ, faamaw bɛ n'i minɛ fana. N'i sugora jara kalankalama la, o y'o cogo kelen fana, faama kungo y'o ye. N'i sugora kamikulu la, o ye faama kungo ye. N'i ma saraka bɔ, i bɛ faama kungo sɔrɔ. Kamikulu man ɲi, o ye kojugu ye. N'i sugora tuma min na jelikɛnɛ la, i bɛna kuma jugu dɔ bɛna f'i ma dɔ fɛ, a bɛ cɛjuguya kosɛbɛ. N'i sugora bokɛnɛ tolen la dugu ma, i bɛna gɛrɛsɛgɛba dɔ sɔrɔ min ka bon, mais n'i ma saraka bɔ, a bɛ fagu. N'i sugora bo kasa, bo tolilen kasa la, wali bagaju tolilen kasa, k'e y'o mɛn, i bɛna hɛrɛ dɔ sɔrɔ min ka bon kosɛbɛ. N'i sugora bokɛnɛ tolen la, a bɛ kabinɛ kɔnɔ, mais a kun butilen bɛ ka bɔ kɔfɛ, gɛrɛsɛgɛba don, mais a gɛrɛsɛgɛ da ka dɔgɔ, e tɛ se ka don kabinɛ in kɔnɔ wɛrɛ kɛ, kabinɛ wo ka dɔgɔ. N'i ma saraka bɔ, i tɛ hɛrɛ in sɔrɔ. N'i sugora k'i ye parfum fiyɛ i yɛrɛ la, i bɛna tɔgɔ jugu mɛn i yɛrɛ la, i ma sigi ni min ye. N'i sugora k'e ka so jɔra sugufiyɛ rɔ, i bɛna jama mara, i ma sigi ni jama marali ye. N'i sugora k'i ka so jɔra siraba kan, i bɛna taama dɔ kɛ, taafan kelen tɛ sɔrɔ i la. N'i ma jan kɛ, i bɛ sɛgɛn tunga fɛ dɛ. N'i sugora k'i bɛ ka yɛlɛ kɔti la, k'i bɛ ka yɛlɛ kulu la, a gɛlɛya min b'i kan, o y'o bandɔ ye. N'i y'a sarakatu bɔ pewu, gɛlɛya in bɛ ban. N'i sugora k'i ye sɛba n'a denw ye, den jɛman dama de b'a kɔrɔ, o ye gɛrɛsɛgɛ ye. N'i y'a sarakatu bɔ, i bɛna gɛrɛsɛgɛba sɔrɔ. N'i sugora k'i ye sɛninfin bugulen a fa kan, o y'i dɛbɛlilen ye dɔ fɛ. N'i sugora dikisɛ la, ko dikisɛ kuluba nana, ko dɔ y'i kin wali dɔ m'i kin, dɔw ye dɛbɛli k'i kama. Muso kɔnɔ, muso n'a sugora sa la, k'i ye sa ye wali sa y'i kin, i bɛna den de sɔrɔ, i bɛna kɔnɔmaya kɛ. N'i sugora manɔgɔ la, i bɛna kɔnɔmaya sɔrɔ. N'i sugora nkorongo la, i bɛna kɔnɔmaya sɔrɔ. N'i sugora miniyan la, i bɛna kɔnɔmaya sɔrɔ. Wa a den ye masakɛ, i b'a saraka bɔ joona. N'a y'a sɔrɔ i ma furu, i kɔlɔsi. Ni muso sugora ko jabi dara a sen na, i bɛna lasiri. N'a y'a sɔrɔ i ma furu, i kɔlɔsi, n'o tɛ i bɛna malo. Ni muso sugora ko maganda nkɔ b'a kunna, i bɛna den dɔ wolo sisan, masakɛ de don. N'i y'o wolo, a bɛ kɛ masa ye, wa a bɛ kɛ silamɛ ɲɛmaaba ye. N'i sugora o la, o b'o cogo la. Saraka b'a bɛɛ la. O tuma na, n'i sugora ko e ni dɔ jɛra ko dɔ ma, fiɲɛba wulila, n'i sugora o la kaba, i jigi bɔ o ko kan, a kɛra kuma ye, a tɛ laban. N'i sugora o la k'aw tun bɛ yeelen la, i tun bɛ suma rɔ, mais tile bɔra i la, o y'i ka nafolo batɔ ye, i b'i kɔlɔsi. N'i sugora k'e tun bɛ sumana kunu kɔnɔ, kunu bɛ ka boli n'i ye, i taara kunu k'a ye kunu in bɛ dugukolo gɛlɛya kan, o y'i ka mɔbili tiɲɛ dɔ ye wali i ka moto tiɲɛ dɔ ye, i bɛna bila senna taama la ka waati jan kɛ. Hadamaden ka foyi tɛ dogo a ma. N'i sugora k'e tun bɛ moto sanfɛ k'a boli, muso dɔ bɛna nɔrɔ i la f'i bɛna ta, a bɛ waati k'i bolo yɛrɛ. N'a y'a sɔrɔ i ma furu kɛ, o y'i kɛtɔ ye ka furu kɛ. N'i sugora kɔɲɔ jamakuluba la, o ye sugoya ye. N'i sugora kɔɲɔmuso la a ka so kɔnɔ, i ma jama ye, o ye banabaatɔ dalen ye bon kɔnɔ. N'i sugora ga jɔlen la, o ye sugoya ye. N'i sugora pɔn bililen la, o ye sugoya ye. N'i sugora bɔgɔ k'i bɛ ka bɔgɔ kɛnɛ kɛ ka so mu, o ye sugoya ye. N'i sugora tuma min na k'a fɔ e bɛ ka mɔbili kura ko, o ye sugoya ye, o ye sudon fana. Saraka bɛ nin bɛɛ la. N'i ye nin ye, i b'a saraka bɔ. N'i sugora tomati kɛnɛ la, tomati kɛnɛ tolen, n'i m'i kɔlɔsi, i bɛna accident kɛ. N'i sugora tuma min na k'a fɔ ko e tora taali la, i ye joli kɛnɛ, i donna joli kɛnɛ rɔ k'a nɔɔni fo k'i nɔrɔngɔ a rɔ, i bɛna don ko dɔ rɔ, nkalon dɔ bɛna da i la, i bɔli a rɔ, a bɛ gɛlɛya i bolo dɛ. Nkalon dɔ bɛna da i la, ani tiɲɛ bɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ. O tuma na sa, n badenw, sugo bɛ nin cogo la ka taa. Kelen kelen Ala ta y'a ka ko ye, a b'a di maa ma min y'ale Ala ja. Seko Amadu n bɛ k'a fɔ aw ye, Ala y'a di, ne m'a ɲini, n ka se tɛ, n ka cɛsiri tɛ. Ni maa min sera a ma, Ala sɔnna, an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ a rɔ. An bɛ foli kɛ maa min n'i sugora halisa, n'i sugora, an bɛ sugonkaw don ara ka taa k'a fɛn bɛɛ koli la ɲɛgɛn kɔnɔ, ɲɛgɛn kogo binna ka bɔ i da la, o ye sutara batɔ i kan, i ka ko don i bɛ ko dogolen jɔrɔ, o ye sutara batɔ i kan. N'i sugora ko du koko binna k'a lamini, n'i sugora o la tuma min na, o tigi na, o ye dutigi saya ye. Muso, n'i sugora k'e kunkolo ganana, o ye n'i cɛ bilacɔ ɲɔgɔn na, n'i ma kunnaja, i furu bɛ sa. Muso, n'i sugora baliye la k'e tun bɛ ka du baliye kɛ, ji baliye a ka bon kɔnɔ ka bɔ, jiba donna a ka bon na, i y'a baliye k'a baliye fo ka sɛgɛn, n'i ma kunnaja, i furu bɛ sa. Ni muso sugora kunkolo ganalen, o fana ka teli ka kɛ cɛ ka bana ye, a ka teli ka kɛ cɛ saya ye. Muso bonjima, o bɛ du mara. N'o kɛra i kun, n'i m'o fura bɔ, n'i m'o fura bɔ, n'Ala sɔnna, i bɛ nɔgɔ, i bolofɛn tɛ sigi, i tɛ kɛ foyi de ye. Muso disi sima b'o cogo la. Ni si bɛ muso kɔ sin fila ni ɲɔgɔn cɛ, o b'o cogo kelen fana la. I b'o baara, n'i m'o fura ko, i mako bɛ sa pewu. A fura bɛ bɔ ŋuɲɛ la, bɔko dɔ b'a la. N'i ye n wele, gundo don, an n'a f'i ye. Muso tere bɛɛ lajɛlen lakari, yiri saba de b'o lakari. N'i ye n wele, n b'o yiri saba fana d'i ma. Muso ka tiri tɛ s'i la. A bɛ nin cogo la, a b'o cogo la, n badenw. O tuma na, muso min n'a bɛ fɔ o ma ko kurugɛsi, cɛ min n'a bɛ fɔ o ma ko kurugɛsi fana, a sen ta tuma, a kinbiri fila bɛ kɛ ɲɔgɔn na gbako, o b'o cogo la. N'i y'o ta, i ti kɛnɛya. I kɛra cɛ, i kɛra muso ye, n'a kɛra i cɛ, i ti kɛnɛya, n'a kɛra i muso fana, i ti kɛnɛya. N'i b'a kɔfɛ, a taamatɔ bɛ kɛ kobaw kobaw, a tigi b'o cogo la. N badenw, muso sijɛtigi ye jumɛn ye? A kana maloya muso tere la, a kana maloya. Nin ye kunko de ye. N'a b'i kun, baara sɔrɔli bolo, n'a b'e yɛrɛ la, baara i bolo, a b'a ɲɛɲini. Muso sijɛtigi, n'o ye muso sijɛtigi ye, Ala ye dali kɛ muso, Ala ye dali kɛ cɛ la k'a kɛ muso la, wa a bɛ cɛ fana la. Muso bɛ ten, kamansi fila, Ala y'o da mɔgɔ la, cɛ la, ka bonsi da i la, ka ɲɛfɛla si da i la. Maa dɔw bɛ yen, i b'a sɔrɔ a ɲɛfɛla si de b'i jɛ, i b'a fɔ sagaci. N'o y'i sɔrɔ, n'i m'o ɲɛɲini, n'i furula cɛ o cɛ ma, n'i ye muso ye, kɔ tɛ k'i la. Hali n'i ye den 100 wolo, a bɛɛ b'i ba i balolen ɲɛna, wa a cɛ bɛ boloba pewu. A b'o cogo la. N'a kɛra cɛ fana la, muso bɛ mago bɛ sa pewu. O tuma na, a bɛ fɔ min ma geneba, a ɲɛfɛla si tɛ cɛya fana. Fura de b'a la. N'i m'a fura bɔ, i bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ, fu don, wa i kɔ bɛ tiɲɛ. O tuma na, a bɛ fɔ o de ma ko tumutigi. Denw bɛ ba k'a musokɔrɔba kelen to du kɔnɔ, wala a cɛkɔrɔba kelen. Ala k'an ta k'a ma. Kana ɲaga i bolo fɛn rɔ bi. N'o kɔni t'i la, a ɲɛɲini joona, n'o tɛ i ka ko bi ban. O tuma na sa, muso fɛlɛkɛtigi, o ye jumɛn ye? Fɛn fila, fɛlɛkɛ fila min bɛ kɛ sagaw kan kɔrɔ, balibali saga kan kɔrɔ, o bɛ kɛ dɔw ɲɛfɛ. N'o kɛra i la, a fura ɲini joona san'a ka s'i ma. N'i m'a fura ɲini joona, o bɛ to kasara dɔrɔn, siga si t'o la. N'a kɛra muso min kun, a cɛ fana bɛ to kasara rɔ, accident bɛ se k'a sɔrɔ po a bɛ cɔrɔ. N'o b'i la, kan'a dogo, a y'a fura ɲini. Seko Amadu don ka maaw bɔ fili kɔnɔ, ka maaw bɔ sɛgɛn kɔnɔ. O tuma na, muso min n'a sen fila, a taamatɔ, i b'a ye a sen fila, n'a y'a sen da, sen tatɔ farili bɛ kɛ ka na so kɔnɔ, o muso, o tuma na, o de ye fɛn ye. N'i y'o ta sa, nafolo bɛ don i ka so. Muso dɔ bɛ yen, a sen fila da bɛ yɛgɛ k'a yɛgɛ, o ye dujɔmuso ye, ale bɛ den caman wolo. Muso min sin binafa galaka, o ye filenma sin ye, o denw ka ca, wa a bɛ masaw wolo. Muso min sin ka dɔgɔ, saga sin, o sinji ka di. N'a ye sin di den ma dɔrɔn, den bɛ bonya nɛrɛbɛtɛ. A y'a janto na. Muso min bɛ ŋuna, n'a b'a k'a siyɛnɛ, a bɛ ŋuna, o bɛ cɛ su don fɔlɔ don ka filanan don, a bɛ fɔ o de ma ko sayidigɛ filɛ. Muso min ni kɛrɛdanin fila b'a la ko pisoleni, i y'a faamu, a ka jugu kosɛbɛ, a sen nɛgɛdon yɔrɔw bɛ misɛnya, a bɛ fɔ o ma ko sudatugu kongolo. N'o b'i la, i bɛ yiri ko. N'i m'o ko, i mako bɛ sa pewu. Ala k'an tanga ka bɔ a ma. Seko Amadu don ka nin ɲɛ k'a di aw ma. Seko Amadu Sidibe don k'a jɛ k'a di aw ma. Maaninfinya ye tana ye. Baninkɔ Amadu, an k'an baro ɲɔgɔn fɛ. Nin tɛ tiɲɛ ye, nin tɛ tiɲɛ ye, o de ye diɲɛ bila nin cogo rɔ. Mɔgɔ min b'i jɔ k'i bolo kɛ k'i kan minɛ, a tigi ka teli ka kɛ mɔgɔ sata ye, wali mɔgɔ bɛ k'a sata ye. A b'o cogo la jaati, a b'o cogo la. Mɔgɔ min n'a b'i dɛsɛ, Ala ye dali kɛ ka lebu kɛ sutura yɔrɔ ye. Mɔgɔ min bɛ dɛsɛ k'a lebu sutura, diɲɛ ɲɛ ka da lebu kan. Lebu ye yɔrɔ jumɛn ye? Barakɔrɔ si y'o dɔ ye, a kɔfɛla kɔ si y'o dɔ ye, ka jigin awa gɔkɛyɔrɔ fɔlɔ la. Maa min bɛ to k'o bange, a tigi si man ca. Mɔgɔ min b'a sennifara tigɛ su fɛ, a tigi si man ca. Siradala bokɛla, a tigi si man ca. Maa min bɛ dunanw dɔgɔya a da la, a tigi si man ca. Walima dunan dɔw, i b'a sɔrɔ dɔw ye mɛlɛkɛ ye, dɔw ye jinɛw ye, ani dunanw bɛnna dɔrɔn a b'o dɔgɔya, a tigi si man ca. Sijɛtigi dɔgɔyaba, a tigi si man ca. Denmisɛn min n'a bɛ sijɛtigiw lakari, a tigi si man ca. A bɛ nin cogoya in na. N badenw, a y'a ɲɛ to nin bɛɛ la. Nin bɛ hadamaden si ban de, k'a si ban, k'a bolo nafolo dɔgɔya pewu. Nin b'o kɛ mɔgɔ de la. A y'a janto nin na. Bonya ye wajibi ye. Ala kira ye bonya da, sallallahu alaihi wasallam. Maa min t'a bangebaa kumakan mɛn, o bɛ don kodugu caman nɔ. Maa min t'a kɔrɔw bonya, o bɛ don kasara caman nɔ. Ko bɛ nin cogo in na. Ala ye dali kɛ nin cogo in na. A y'a janto ɲɔgɔn na, n badenw. Seko Amadu Sidibe don, Banikɔ Amadu. Téléphone numéro bɛ d'a kan: 66 57 41 12, 79 19 99 41. Banikɔ Amadu k'aw bila nin yɔrɔ in na. Maa min mana n wele, an bɛ baro kɛ. N'i tɛ se ka saraka bɔ i ka maaya la, n weleli to yen. N'i ye n wele, o ye kunko k'a si yɛrɛ mɔ. Ni sugo kɔrɔ fɔr'i ye, n'i m'a saraka bɔ, min fɔr'i ye, a b'i sɔrɔ. Ala k'an dɛmɛ ka bɔ a ma. N'i tɛ se k'a saraka bɔ, a to i k'a to Ala ma ye. N'i sara, i sara i yɛrɛ ye. N'i balola, i balola i yɛrɛ ye. Maa tɛ maa jagoya. Faalu lima yuridu, fɛn bɛɛ bɛ Ala bolo. Adamaden tɛ dɔnni kɛ. Adamaden ka dɔnni bɛɛ ye ani yasha Alahu bɛnzema min ma Ala ja, o de bɛ kɛ. Faalu lima yuridu, Ala bɛ fɛn kɛ min y'a ja. Limani hamdahu, a bɛ maa lamɛn min ka d'a yɛrɛ ye. O tuma na, Seko Amadu Sidibe don, Banikɔ Amadu, Kati péage kɛrɛfɛ cɔyi, ka nin tila k'a di aw ma. An ka foli bɛ maa dama dama ye tunga fɛ. An ka foli bɛ maa dama dama ye, maa minnu y'an kanu. Grèce b'o la, Paris, ka maa fo Faransi jamana kan. An bɛ maa jumɛn fo Faransi jamana kan? O y'an teriw de ye, n'o ye Grèce ye. An b'a fo Laginɛka don. Ala ka barika don i tɔla kɔrɔ. A ye hɛrɛ sɔrɔ. A ye Seko Amadu wele ka taa fɔ Laginɛ, ka taa hɛrɛba kɛ ɲɛ. Ala ka hɛrɛ k'a ye. K'a ye n ka kasɛti lamɛn, k'a y'a nafa. An ye dugawu kɛ muso jumɛn ye? Hawa, Ameriki, New York. Ala ka hɛrɛ k'an ni ye. An bɛ muso wɛrɛ fo Itali. Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye. Bayi Konatɛ, Itali. Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye. Tupeti bolo bɛ nɛgɛjuru la. Ala ka barika don Tupeti la. Ala k'a kɔrɔta, Ala k'a n'a kɔrɔta. Ala k'o kɛ Ala ya bonya kama, salatuli fatu bonya kama, Seko Bugadari bonya kama, Ala kira n'a somɔgɔw bonya kama. Sɔli ala nabi. Salamu aleykum warahmatulahi.